ayiwa an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ kunnafoni telima kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ka maakɔrɔ bɛ kuru ka yan an ka foli ni waleɲuman dɔn b'a ye kosɛbɛ Seydou Mariko k'an b'a fo k'a Mariko k'a Kulokoto ka foli di Fajibira Umaru ma k'a Kulubali an karamɔgɔ Mohamed an ka foli ni waleɲuman dɔn b'a ye kosɛbɛ o n'o ka karamɔgɔ Fabu fo kɔfɛ ka karamɔgɔ Ibrahim fo ka waleɲuman dɔn n nana ni mɛnkan dɔ ye mɛnkan nin a bɛ tali kɛ laïcité ko de kan ni ma fili fiyewu o n'o ka ko bɛɛ lajɛlen k'i wasa don karamɔgɔ ninnu ka foli la k'an faw fo k'an baw fo an kɔrɔ minnu bɛ kuru kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Yaya n'o ma fili ka bɔ Kajolo an ka foli ni waleɲuman dɔn b'a ye kosɛbɛ o n'o ka ko kɔla kɔfɛ bala an ka fɔ ten kɔfɛ ko an bɛna don an ye yeli fitinin min kɛ mɛnkan in na an bɛna na o de lase badenw ma fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kelen tɛ ko bɛɛ dɔn mɔgɔ kelen tɛ ko bɛɛ dɔn mɔgɔninfin i kɛra cogo cogo i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen i t'o dɔn fiyewu kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'a fɔ k'i tɛ fɛn dɔn ye dɛ bawo i b'a sɔrɔ ne tɛ fɛn dɔ dɔn nka mɔgɔ wɛrɛ b'o dɔn nka fɛn dɔ dɔnni fɛnɛ bɛ ne yɔrɔ a caman na fɛnɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ yɔrɔ o la mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya de mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya de n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn dafa maintenant an ka bɔ dusu kɔnɔ dusu ani nani ani kuma lankolon fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ko ye ta dɔgɔya de an ka bɔ dusu kɔnɔ an ka sɔn ka ɲɔgɔn lamɛn an ka dɔn k'a fɔ k'an kan bɛ fɛn kelen ma nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma an kan bɛ fɛn kelen de ma nka an yɛrɛ kan tɛ ɲɔgɔn ma ni o yela an fɛ ka ban n b'a jigiya k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ na kow kɔnɔ kuma kolon fɔ ɲɔgɔn ma o tɛ nana a kow kɔnɔ o la hɔtɛ ko danbaga ka bɛnsen ma kɛ an ye a k'o kɛ an bɔkolo kama aw bɛɛ foli don ayiwa an seginna ka kɛnɛ lasɔrɔ an bɛ foli ni waleɲuman dɔn di karamɔgɔ ma n'o ma fili Ibrahim de don an b'a fo k'an fa fo k'an baw fo ka bɛn a ka mɛnkan ma ko an y'a lamɛn wasiya foyi t'a la an bɛ mɛn ka tɔnɔ bɔ k'a Kolokoto an b'a fɔ kosɛbɛ ka sɔn ka tuma ta ka don ka ɲɛfɔli kɛ badenw ye nin cogoya in na an b'a fɔ kosɛbɛ o n'o kan mɛnkan lamɛnni kɔfɛ n bolo ka ban ne ye ɲɛɲini dɔw kɛ a la n bɛ fɛ ka na n da maga olu de la n'o ma kɛ tana ye n b'a jigiya k'a fɔ ko kalanden ko don k'a tɛ kɛ tana ye karamɔgɔw fana ma ka da ka degeden ka ɲɛfɔta ani karamɔgɔw ka ɲɛfɔta ne b'a ye k'a fɔ ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛɛ la karamɔgɔw bolo n b'a jigiya k'a fɔ k'a tɛna kɛ tana ye a kumana laïcité de kan n'i ye ale ka mɛnkan lamɛn kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko laïcité ko an dɔn fɛn tɛ ko waliko de don ko an ye a sɔrɔ faransi de bolo jɔnya kɔfɛ faransi nana ka na laïcité di an ma ko olu yɛrɛ ka kan fɛnɛ tɛ cogoya dɔ la a ye walawalali kɛ o la an b'a fɔ o la kosɛbɛ nka min bɛ anw bolo est ce que tigitigi o ni faransi ta yala kelenw de don wa kelenw tɛ a ka kan an k'o ɲininkali kɛ an yɛrɛ la k'o ɲininkali fɛnɛ kɛ karamɔgɔ la laïcité min ni a kuma fɔra n'a bɛ anw bolo yan yala ani faransi ta est ce que kelenw de don wa ne b'a ye k'a fɔ kelenw tɛ nka ni karamɔgɔ yɛrɛ bolo kelenw don n'a ye n ka mɛnkan sɔrɔ a kana dɔn ka ɲɛfɔli kɛ a la bawo ale y'a jira k'a fɔ ko faransi ta ko olu tɛ diinɛ lakodɔn u kuntilenna ye min ye k'u b'o de kɛ nka min bɛ anw fɛ yan ni ne ma fili fiyewu o bɛ diinɛ lakodɔn o bɛ diinɛ lakodɔn
o de la n y'a fɔ n ka kuma dɔ la yan kunu yɛrɛ de don n k'an ka sɔn an ka taa dɔ fɔ nɔfɛ ko min tɛmɛna an fɛ yan ka kɔrɔ dɛ bɛnbaw tun sigilen don sigi cogo min na dɛ n'an m'o ɲini k'o dɔn n'an ye an kɛ ko o ko kan a caman na an bɛ kumasuli de sɔrɔ a la an tɛ ɲɛtaga sɔrɔ ɲɛsi de ma awɔ nin ye o dɔ de ye nka dɔw y'a yira kuru kelen nin kan yan k'a fɔ k'u mago tɛ o la awɔ mɔgɔ sɔrɔla gurupu nin kan yan min y'a yira k'a fɔ k'u mago tɛ bɛnbaw ko o koɲɛw la donc olu yɛrɛ tɛ bɛnba ko ɲɛɲini mɔgɔ dun n'i ye i kɔko dɔn walima n'i y'i jujɔn dɔn a ka ca na i laban o t'i kamana gan fiyewu bawo anw de bɔra mɔgɔ dɔw la olu de ye sigi kɛ yan tuma jan kɔnɔna na laïcité a bɛ an fɛ yan ko i ka kɔrɔ k'a sɔrɔ tubabuw tɛ awɔ o de la n ko kunu ka kuma la n ko bɛnbaw bɔlen Egypte ka na sigi Wankara dugu ni a fɔra a ma ko Wagadu ka faamala dɔ sigi ni marakaw tun ye a faama ye n'u tun b'a fɔ a ma ko Kunbi n ko olu sɔnna laïcité de ma olu sɔnna laïcité ma Wagadu Sise faamaw ka mara kuntagala janyana kosɛbɛ san 1200 de bɛ fɔ a la cogoya dɔ la maintenant olu k'o sigi kɔnɔna na n ko caman nana n'i ka tagabolo ye o sɔnna u bolo mɔgɔ minnu y'olu kɛlɛ ti yankaw ye o minnu nana n'u ka tagabolo ye n ko olu de ye Wagadukaw kɛlɛ olu de ye Wagadu faamaw denw kalan u kalannen kɔfɛ ka tila tuguni den ninnu tilala ka wuli ka bila masaw la o kɛra an ka sigi kɔnɔ ka tɛmɛ bon laïcité tun bɛ anw fɛ yan Wagadu kɔfɛ Manden empire a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ empire du Manden Sunjata ni a jɛɲɔgɔnw a ka to olu ka histoire fɛnɛ ta a ka mafilɛ a b'a ye k'a fɔ ko laïcité kelen fɛnɛ tun bɛ Sunjata bolo an bɛ ɲininkali kɛ Wagadu faamaw u tun bɛ diinɛ jumɛn de kan diinɛ jumɛn de tun bɛ Wagadu Sise faamaw bolo an bɛ ɲininkali kɛ diinɛ jumɛn de tun bɛ Wagadu Sise faamaw bolo voilà donc an k'o ɲininkali kɛ an yɛrɛ la ka taa k'o ɲininkali fɛnɛ kɛ karamɔgɔ la n'a sɔrɔ diinɛ min tun bɛ Wagadu Sise faamaw bolo fo ka na se Sunjata Keyita ma n'o fɛnɛ dɔnna donc Sunjata tun bɛ ka mara kɛcogo jumɛn na donc ne ma fili Sunjata ye bɔda di bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ Sunjata ka mara kɔnɔ n'i ko ko e ye taga sira min tagamabaga ye i mɛn ANPEJ la a ma fɔ ko e t'a kɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ dira silamɛw ma Sunjata fɛnɛ ka sigi kɔnɔ komi Wagadu fɛnɛ jɔyɔrɔ dil'u ma cogo min na ka tila k'u labonya ka fara o kan maintenant fanga min filɛ nin an bolo min na ale de nɔfɛ yala ale bɛ ka diinɛw bila bolo kɔfɛ wa a t'u bila bolo kɔfɛ o ye ɲininkali ye an k'o kɛ karamɔgɔ la a k'a ni Faransi ta da yala Faransi bɛ ka laïcité min fɔ ani min bɛ an bolo est-ce que kelen don yen ne ko n ko kelen tɛ nka ne bɛ karamɔgɔ yɛrɛ de kɔnɔ ni kelenw de don a ka n'a ɲɛfɔ nka sɔni karamɔgɔ ka don ne bɛna min fɔ a laïcité ko kan anw fɛ yan o de filɛ nin ye tɛ o la ni mɔgɔ min ye anw ta an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ an ka jamana fanga la anw ka jamana fanga yɛrɛ bɛ lakodɔn ni fɛn fɔlɔ min ye ni o bɛ malidenw ka kɔnɔna ndiya ko fɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ye Sankolo ta Sankolo Jata fɔlɔ bilenman de tun don nka o ye bilenman de bɔ yen tuma laban ninnu na o ye Sankolo de ta n'i y'a ye i b'a fɔ ko ji k'o ja bila a kɔfɛ o kɔfɛ u nana ka na fɛn min bila o ye jɛnɛ misiri ye yala misiri anw dɔn fɛn don ka kɔrɔ danbe sira kan wa danbe sira ni bɔkolo sira kan anw dɔn fɛn don wa est-ce que anw ka fɛn ladannen don wa ne b'a ye k'a fɔ ko anw ka fɛn ladannen tɛ an y'a ye jɔnw na an y'a ye arabu la n'o bɛ tali kɛ misiri la anw ka kan yɛrɛ tɛ misiri ye maintenant n'an bɔra yen an bɛna ye kalakisɛ sogofaga kala ni o bɛ tali kɛ donsoya la o fɛnɛ a bɛ ye fɛnɛ k'a fɔ k'u ye o den fila fɛnɛ kala k'olu n'u si ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ ko nin fɛn laban a ka hakɛ to laban o de bɛ tali kɛ duga la duga kelen min n'an b'a dɔn o de bɛ tali kɛ o la Mali bɛ dɔn nin de maintenant n'an ye misiri ta misiri bɛ min kofɔ
Mali kɔnɔ o ye ko Mali ye jamana ye silamɛya bɛ yen misiri b'o ko fɔ maintenant ni an nana ka na kalakisɛ ninnu ta o kalakisɛ min min ɲɛfɔ o de bɛ tali kɛ Mali donsoya i bɛ Mali kɔnɔ kalakisɛ fila in b'o de ko fɔ walima fɔ cogo wɛrɛ filɛsi fila in b'o de ko fɔ maintenant ni an nana sankolo ta o bɛ maliyɛnw ka kɔnɔnadiya de ɲɛfɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma maliyɛnw ye mɔgɔ ye u kɔnɔna ka ɲi ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma donc sankolo b'o ko fɔ n'an ye duga ta duga o bɛ min ko fɔ karamɔgɔw ye min fɔ an ɲɛna ko duga nin b'a fɔ de ko anw ye mɔgɔ ye an tɛ bɛn ɲɛnɛma kan duga ye fɛn de ale tɛ fɛn ɲɛnɛma don fiyewu maintenant anw dugalama de don anw tɛ bɛn fɛn ɲɛnɛma kan fɛn o fɛn ni ni b'a la anw tɛ e dun ko o kɔfɛ duga ka baara ye filanan jumɛn ye ko de bɛ tali kɛ duga ale bɛ fɛn su de dun ka pour que a lebu k'o sutura sutura n'a y'a filɛ bamanankan de don a bɛ su ani tu de ko fɔ mɔgɔ min bɛ su la a caman na su ye dibi de ye mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ tɛ i lebu la hali ni fini b'i la mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ tɛ i lebu la mɔgɔ min fana bɛ tu kɔnɔ mɔgɔ mago ɲɛ ci caman fana bɛ ka tu kɔnɔ o de ye sutura ye su ani tu maintenant ko duga fana bɛ suturali de kɛ ka kasa jugu bɔ mɔgɔw da la ni fɛn sala walasa mɔgɔw kana ɲugu a la duga de fana b'o dun ka bɔ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ donc o ye suturalen maintenant ko anw ye dugaw de ye anw tɛ fɛn ɲɛnɛma dun contraire anw bɛ fɛn su de dun donc o bɛ anw ka maasɛbɛya ko fɔ ni ne ma fili an karamɔgɔw ye an kalan na nin kalan cogoya na donc yen ni mɔgɔ min nana fɔ ko Mali tɛ diinɛ lakodɔn Mali yɛrɛ tɔgɔmasɛn diinɛ misiri nana ye o la ni mɔgɔ min nana fɔ k'o kɔfɛ ko Mali tɛ diinɛ lakodɔn bon tiɲɛ yɛrɛ la Mali laïcité ko tɛ diinɛ lakodɔn a b'an gan an kamana na bawo kabini empire du Ghana fo kana se empire du Mande ma ka se empire du Songhai ma kana se Segu Royaume ma ka se Sikaso Royaume ma kana se Bɛlɛdugu ma fo kana se Samori Ture ninnu ma maintenant tilala kana fɔ o kɔfɛ ko Mali tɛ diinɛ lakodɔn Modibo Keyita tubabuw kɛlen kɔfɛ k'an lajɔnya Modibo Keyita ka b'o la fo kana se sisan bon ko laïcité k'o ye kura de y'an ka sigi kɔnɔ bon a b'an gan an kamana na a b'an gan an kamana na ni ne ma fili an karamɔgɔw ye a ɲɛfɔ an ye nin ɲɛfɔ cogoya na kɛrɛnkɛrɛnnenya Manden Sɛkɛ Sidiki Kuyate Yiriba kɔrɔ kuma lasela Yɛrɛwolo Degu Suraranpara olu ka kuma lasela don dɔ la a ka émission dɔ la a da sera nin yɔrɔ fɛnɛ ma n'o ma fili a kɛra ba jɛnɛkɛ lasa de la a da sera nin fɛnɛ ma o fɛnɛ y'a sɔrɔ ne ye ɲinini dɔw kɛ a ko kan ne a mɛn cogo min na n y'a ye fɛnɛ ale y'a fɔ ten juste u ma ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ kɔrɔ wɛrɛw b'a la ne tɛ nin ye koyi nka ne ye min ɲɛɲini k'o dɔn o de filɛ nin ye maintenant n y'a fɔ n ka kuma la k'a fɔ Modibo Keyita kɛlen ka indépendance ta Modibo ma a ɲini ka mɔgɔ fɛya ni mɔgɔ ye jamana kɔnɔ bɛɛ k'i ka tagabolo kɛ bawo f'a ka ɲɛ de k'a fɔ ko jamana tɛ komi e kelen de b'i sago kɛ mɔgɔw la diinɛ ko ka bon ni fɛn bɛɛ ye kelen filanan siya ko ka bon ni fɛn bɛɛ ye bawo mɔgɔninfin de labɛnnen don diinɛ ko kama k'a yɛrɛ di ka faga mɔgɔninfin fɛnɛ de labɛnnen don siya ko kama k'a di ka faga o de la tubabuw ka politiki falen ka diinɛ n'u bɛ jamana min ci u b'a ci ni diinɛ walima siya ko donc an k'an cogo dɔn kosɛbɛ maintenant ne an ye karamɔgɔkɛ ka kuma ta n'o bɛ tali kɛ Ibrahima la a ko Mali kɔnɔ ko silamɛ 95% a y'a fɔ jateminɛ jumɛn de kɛra k'a fɔ ko Mali ye o ye est-ce que dala kuma tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais est-ce que au juste tuma jumɛn de ta la temps jumɛn de ta la ka jateminɛw kɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'o dɔn walima tɔgɔ de don a tɔgɔ min ni o banna o tɔgɔ ninnu de kama a fɔra k'a fɔ ko Mali ye 95% musulman k'a tɔ ye chrétiens ni tɔw ye a ka ɲɛfɔli la voilà donc ne b'a ye k'a fɔ hali o buruburunin min filɛ nin dɛ o de bɛ se k'i ka jamana kari ka bɔ yen
kan ɲɛ jɔ majorité na diinɛ ko sira kan walima siya ko sira kan n'i ma sa kɛcogo la o buruburu ni min filɛ nin ye o de b'i ka jamana ko ban pewu n'an ye Empire du Ghana ta tuma min na a bɛ ye k'a fɔ ko Sise faamaw bɛ kunbi kunna o y'a sɔrɔ silamɛ man ca mais fɛɛrɛ jumɛn sera ka c'est-à-dire sera ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan ka Wagadu paralyser ka Wagadu ko kunbi ko yɛrɛ ban pewu n'o tɛ Mauritanie filɛ nin yɔrɔ min na o bɛ kun ye kunbi bɛ yen de o a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ farafinna tile bɛ yan fan fɛ yan dɔrɔn yaasa aw ka ɲɛ Côte d'Ivoire Sénégal la Guinée Guinée-Bissau Burkina Lac Tchad fo ka se Maroc ninnu ma fɛnkɛ de tun bɛ nin bɛɛ mara o Wagadu de tun bɛ kunbi de tun bɛ nin bɛɛ mara nin bɛɛ tun ye Wagadu de nin bɛɛ tun ye Wangaradugu de mais a sera ka ci cogo di o mɔgɔ minnu y'a ci o yala mɔgɔw de tun minnu tun ka ca mɔgɔw de tun ko fanga bɛ minnu na non f'an ka ɲɛ k'a fɔ ko tiɲɛni de ka nɔgɔn ka tɛmɛ ɲani kan tiɲɛni de ka nɔgɔn ka tɛmɛ ɲani kan donc an k'an cogo dɔn jɔn bɛ ka kɛ minnu na k'a fɔ ko olu tɛ bɛrɛ maa caman b'a fɔ an ye mɔgɔ caman ye leader a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ diinɛ karamɔgɔw la minnu y'a fɔ k'a fɔ ko silamɛya de mɔgɔ ka ca ko bon ko olu fɛnɛ ko n'u ko k'u bɛ min fɛ ko de bɛ kɛ nka an k'an cogo dɔn voilà an k'an cogo dɔn n'an m'an cogo dɔn tuma dɔ la an bolo an bɛ ɲɛni kɛ o kuma kelen an bɛ tiɲɛni de kɛ voilà donc ko marakaw ka fanga tiɲɛna tuma min na kunbi k'o y'a sɔrɔ silamɛ man ca kunbi voilà mais u sera ka kunbi ci bawo tiɲɛni de ka nɔgɔ donc n bɛ na n'o bɔra yen n k'a yira ko sabanan n'o bɛ tali kɛ n ka dalilu sabanan la n bɛna na se o ma yɔrɔ n bɔra k'a yira k'a fɔ n ko marakaw sɔnna ka sigi kɛ ni diinɛ bɛɛ ye Sunjata fɛnɛ sɔnna ka sigi kɛ ni diinɛ bɛɛ ye olu bɛɛ tun ye faamaw de ye Modibo Keyita ninnu n da sera olu fɛnɛ ma ka tila ka na Mali yɛrɛ tɔgɔmasɛn fɔ misiri yela la misiri fɛnɛ ye diinɛ fɛn de ye n ka yira ko sabanan o de bɛ tali kɛ misiri minnu bɛ jɔ Mali kɔnɔ misiribaw la n'a fɛn fɛn fɔra gouvernement bɛ dɛmɛ kɛ a la kelen fila ka so dɔ sigi ka silamɛ gansan ta k'u bila so kunna k'a fɔ ko n'an bɛna ko o ko kɛ n'an bɛna fɛn fɛn kɛ an b'o ɲɛfɔ o silamɛ ɲɛmɔgɔw ye u k'a lase dugumamɔgɔw ma silamɛ tɔgɔ la o bɛɛ la i ko ko laïcité k'o bɛ silamɛ contre la donc an t'a dɔn fɛn yɛrɛ min bɛ wele bilen ko contre yala chrétien bɛ Mali kɔnɔ impôt kelen min ni silamɛw b'a sara o ye impôt kelen chrétien de t'o sara wa impôt kelen min ni silamɛw b'a sara o ye impôt kelen donzow t'o sara wa somaw t'o sara wa wayibaw t'o sara wa domaw fɛnɛ t'o o impôt kelen de sara mais so jumɛn de jɔla ka di ninnu kelen kelenna ma k'a fɔ ko n'u bɛ fɛ ka kuma u fɛ ko fanga ko k'a bɛ fɛ ka kuma ko so dɔ filɛ nin ye ko nin ye donso ta ye so dɔ filɛ nin ye wayibaw ta ye so dɔ filɛ nin ye nin ye domaw ta ye so dɔ filɛ nin ye chrétien ta ye nka ni si ma mankan kɛ maintenant n'i nana fɔ o la k'a fɔ ko silamɛya laïcité bɛ silamɛya contre la bon an b'an yɛrɛ ɲininka e bɛ laïcité jumɛn de ma e bɛ silamɛya jumɛn de ma walima silamɛya wɛrɛ de bɛ yen e bolo n'i bɛ fɛ k'o yira ani an bɛ min dɔn min bɛ ka kɛ an ɲɛna ani o tɛ kelen ya donc an bɛ fɛ ka e bolo silamɛya an bɛ ɲininkali kɛ an bɛ fɛ k'o fɛnɛ dɔn n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ yan fanga min kɔ don silamɛya la tile kelen fanga bɛ ka dɛmɛ min ta ka di silamɛya ma a ma o dɛmɛ ta o tilanen saba ye a m'o kelen ta ka di chrétienw ma a m'o kelen ta k'o di donsow ma a m'o kelen ta k'o di somaw ma a m'o kelen ta k'o di domaw ma ka se wayibaw ma a m'o kɛ voilà donc o ye o yɔrɔ ye nka an bɛ fɛ k'a dɔn an karamɔgɔ fɛ laïcité min n'a y'a fɔ ko a bɛ faransi ani laïcité min ni o bɛ anw fɛ yan
yala kelen don ka da kan y'a fanga kuma na anw ye laïcité dɔn k'a sɔrɔ faransi anw tɛ faransi yɛrɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ manden wakadu anw ye laïcité dɔn k'a sɔrɔ anw tɛ faransi yɛrɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ ɔ komi min b'an bolo bi ni o ye an y'o de ye faransi la ale ka ɲɛfɔli la anw bɛ ka min kɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin silamɛya ma ɔ yala o ni faransi ta danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ a danfara de t'u ni ɲɔgɔn cɛ an tun bɛ fɛ k'o cogoya dɔn karamɔgɔ kɛ fɛ o la hɔtɛ n'o bɔra yen an ka ɲininiw kɔnɔna na an yɛlɛla yɔrɔ dɔw kan u bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye komi u bɛ se ka kɛ nkalon ye ka da la ko tɛmɛnen kɔrɔw don o dɔ ye jumɛn diɲɛ kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ ko kuma dɔ tɛmɛna kirisitiya de ye san sɔrɔ kirisitiya k'o san sɔrɔ kɔnɔna na kirisitiya kun kɛlen don ka jamana caman mara tel que tubabu jamanaw o jamanaw kɔnɔ kirisitiya sariya de kun bɛ kɛ ka olu lamara kibaruya minnu b'an bolo n bɛ ka kuma ni o de ye maintenant u ka scientifique minnu bɛ yen u ka philosophe ba minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ kow ɲɛɲini f'a sun na olu dɔw ye jateminɛ dɔw kɛ ko dɔw ka o ni bibulu ye ɲɔgɔn sɔsɔ pourtant bibulu dun bɛ mɔgɔw bolo k'a fɔ ko dali masa ko yɛrɛ de ka kuma de don a yela k'a fɔ min ko la terre tourne du soleil o tora a ji la kibaruya min b'an bolo mɔgɔ caman wɛrɛ bɛ yen minnu tora a ji la jateminɛlikɛla baw la diɲɛ kɔnɔ maintenant tubabu yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔ u nana ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ fereke ye olu ma maintenant tubabu yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔna na u nana ye k'a fɔ k'u ka jateminɛ kɛ n'o tɛ k'u ka dɔnnikɛlaw k'u bɛna bɛɛ faga ka ban bawo ni min kumakan ni bibulu kumakan min ka kuma ni bibulu ka kuma ma bɛn o b'a essayer ka dankari o ni na o la o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ dɔ tigɛlen don u bolo u ka jamana mara faamaw bolo roi bolo o fɛɛrɛ de tun bɛ tali kɛ chrétien passeru kibaruya min b'an bolo dɛ tigɛni k'u la kumaba ti ban a se ka kɛ tiɲɛ wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye o ka passeru ni u ka roi olu tun bɛ jɛ jamana kɔnɔdenw bɛ impôt minnu sara taxe minnu sara o b'a wariw dun jamana mara fangaw olu tun bɛ wari in tilan olu ni chrétien passeuru ni ɲɔgɔn cɛ komi min ɲɔgɔnna dɔɔnin bɛ kɛ an fɛ yan mais anw ta tun t'u ta bɔ voilà n b'a fɔ ten quoi o n'o ka jamanadenw nana muruti k'a fɔ ko waleya min senna k'u tɛ jɛnɛ k'u ka jɔ o min kɛra u yɛrɛ nana sigi ka jateminɛw kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu ni tɛ u ka maraw kɔnɔ k'u ka fɛɛrɛ kɛ ko ka na ko ni banfula coro o mɔgɔw kunna o jɔn ye farafinw u ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye boloda ka wuli k'u jɔ o la ka sɔrɔ ka wuli sisan ka na hiriri kɛ farafinna kan ka farafinna tilan o tilan cogoya la c'est pour cela a b'a ye k'a fɔ Hitler ko jufu ma fisa ni bibulu kɔnɔ a bɛ de ko jufu ka fisa ni bɛɛ ye c'est pour cela Hitler ko jufu foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka fisa ni Allemagne Allemagne de ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye o ye kun ye Hitler ka slogan de ye ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw ma walasa u ka kɛ jamana fɛ walasa u ka k'u yɛrɛ fɛ walasa u ka k'u bɔkolo fɛ walasa Allemagne kana tunu diɲɛ kɔnɔ o kun ye Hitler ka wulikajɔ ye nka an ka kuma t'o nɔfɛ n ka kuma bɛ yɔrɔ min nɔfɛ o de bɛ tali kɛ u nana ka na banfulaw soko an kunna c'est pour cela ni mɔgɔ min ye ɲini dɔɔnin kɛ roi Léopold II a ye chrétien pasteur ninnu bila ka na Belgique a y'a f'u ye k'u kana fɔ farafindenw ye k'u bɛ ala min kɔ ko ala ni
ko farafin b'a ala min kɔ ko ala n'olu ka ala tɛ kelen dɛ ko n'u y'o fɔ ko farafin tɛ sɔn ko ko farafin bɛ danbaga ko kalama k'a mɛnna ko ka d'a ka farafin tɛ sonyɛni kɛ tɛ nkalon tigɛ a tɛ jɛnɛya kɛ wa bɛɛ musow ka hakɛ dɔn ko hakɛ dafalen farafin b'a dɔn quoi ko nka k'u kana nin fɔ farafindenw ye kana fɔ mɔgɔkɔrɔba k'u ka kala denmisɛnninw kunna ko ni denmisɛnninw wulila olu bɛ wuli n'a miiri n'a ye ko n'o kɛra k'u k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya wɛrɛ bɛ yen ko min ni o tɛ diɲɛ ɲɛnɛmaya ye wura ye polide de nin fɔ k'u k'a fɔ ko ni sala ko ɲɛnɛmaya wɛrɛ bɛ yen k'u ka tila k'a fɔ farafindenw ye ko dali masa danbaga k'o de bɛ mɔgɔ tɔɲɔnenw fa kɛrɛfɛ wura ye polide de nin fɔ maintenant ko n'o kɛra farafin jigi n'a nata o bɛna da saya kɔfɛ ɲɛnɛmaya kan ko n'o kɛra farafinw ka ressources ani u ka dugukolo nafa dɔrɔn olu b'a ta u bɛ taa kɛ k'u denw balo ye polide de y'a fɔ tan mɔgɔ bɛ se ka discours ɲini a bɛ ne na bɛɛ y'a sisan ni mɔgɔ min y'a ɲini i b'a sɔrɔ a ka kan ka sɔrɔ ne yɛrɛ kun telegram sanfɛ o la u ye baara ninnu sigi sen kan ten donc tubabu yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ tagabolo ye fɛɛrɛ kɛ nin tagabolo nin ka bila kɛrɛfɛ a ka bila jamana ko minɛn kɔnɔna na nka a kana bila jamana sanfɛ n'a bilala jamana sanfɛ an bɛna an ka kodɔnna bɛɛ faga k'a ban diinɛ o diinɛ n'i y'a ta diinɛ o diinɛ k'e s'asseoir diinɛ o diinɛ n bɛ segin a kan n'i y'a ta k'i b'a bila jamana bɛɛ sanfɛ wa da la k'a fɔ k'i b'i ka jamana di siyɔrɔ la n bɛna kuma nɔfɛ yaasa mɔgɔw ka ɲɛ n'i y'a sɔrɔ ko anw fɛ yan don exemple damala anw ka maliden 100% o sɔnna sɛnɛkuya ninnu ma o sɔnna nimɔgɔniya ma o sɔnna kanumɛya ma o sɔnna jamutigiya ma quoi bakurubaya la maintenant n'i ko k'i b'a mara ni o ye an bɛ sɔn maintenant n'i y'a sɔrɔ an ka jamanadenw bɛ yen minnu ma sɔn Assalamu alaikum. Na fudi bɛ kunnafoni telima jama bɛɛ. Tɛmɛ sɛnɛ don. Ganti n ka foli b'i yɛrɛ. I ka kuma mɛn nka ne yɛrɛ ye ɲininkalikɛla de bon ne ka kuma bɛɛ kɔnɔ n ye ɲininkali de k'a bɛɛ kɔnɔ n ko laïcité fɔlɔ kansinalen don waleya min bɛ kan in fɛnɛ kɔnɔ ani laɲini min bɛ kan in na a tɛmɛna mɔgɔ min bolo n'o ye faransɛw ye diɲɛ dugu foyi tɛ jamana foyi tɛ ko laïcité kuma fɔ jamana min kɔnɔ ni faransi tɛ kaza ani jɔnnu a ka mara bɛ boli maa minnu ka farafinna yan mali n'a ɲɔgɔnna donc i k'a dɔn anw ka tabiyaw jamana mara sira fɛ kalan sira fɛ nanzara sira fɛ an ka tabiyaw n'o y'an ka sariya sunbaw bɛɛ bɛ taa o faransi de la n ka kuma daminɛ a caman cɛ a laban kɔnɔ n bɛ ɲininkali kɛ anw dun fɛ yan danbe bɛ yan yɛrɛlabila tɛ yan tagabolow bɛ yan diinɛw bɛ yan nin fɛn in singara mɔgɔ minnu fɛ diinɛ ko ti baala ye tagabolo ko ti baala ye fɛn minnu bɛ yen nɔ ka kɛ olu yɛrɛ ka laɲini de ye fɛn caman ye o ye jumɛn ka yira ko foyi tɛ foyi ye min gulonnen don ala la olu bɛ kow de kɛ ko minnu yɛrɛ ti u b'a fɔ ko minnu n'a bɛ se ka f'u ma ko ninnu tɛ ala ko ye parce que olu t'u sɔgɔ ko foyi la o ala ko ye donc laïcité kumaninjɛ a n'a laɲinijɛ ye jumɛn diinɛ ko t'a yɛrɛ sɔrɔ ko min kɔnɔ donc an dun hali ni diinɛ t'anw ka mara n'an ka danbe yan anw fɛ yan mali la a n'o tagabolo tɛ taa nka kuma laban ɲininkali kɛra jumɛn maaw yɛrɛ la ne ka kuma yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲininkali de kɔnɔ yali anw minnu bɛ nin tagabolo kɔnɔ ni faamu ni kodɔn ye labila t'anw na ka sanga ni nanzara ninnu na an filɛ k'u ka daga datugunan min ta k'a tiɲa k'an b'a biri an ka daga da la yali a n'an ka daga
bi u fɔlen tɛ ɲɔgɔn kɔ bon n'i ye wari daga sanga k'i b'a biri ka daga da n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya da la ne y'a ye daga in datugunan in a dɔgɔyara anw ta da la bawo ka daga ka bon diinɛ b'an fɛ yen tagabolow bɛ yan yɛrɛlabila tɛ yan kodɔn bɛ yan danbe bɛ yan hɔrɔnya bɛ yan ka fara fɛn caman caman kan donc o dɔ la ne yɛrɛ bɛ n ta laban ni ɲininkali de yali anw ta in laïcité mais laïcité sugu jumɛn don bon ni ye walifɛn singa kɔni a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ fɛn mun ye ni m'o ɲini k'o dɔn ka bɛn n'i yɛrɛ a bɛ taa k'i bolo da bon ne kɔni ka ɲinini n'a faamu na laïcité kɔni diɲɛ fan si a mara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diinɛko kuma tɛ ka misali ni a dalilu sɔgɔ faransi la komi i sen ka teli n b'a fɛ ka taa entraînement la peut-être ni seginna ka min sɔrɔ n ye ni n bɛ se ka min fɔ n b'o fɔ nka ne yɛrɛ ye ɲininikɛla ye ne yɛrɛ fana ye ɲininkali de ye yali anw ka tagabolo n'an min bɛ anw fɛ ani laïcité in tɔgɔ min bɛ ka d'an na an bɛ ɲɔgɔn ye wa an bɛ taa ɲɔgɔn ye wa yali dagada tuguna min singara a bɛ se ka biri anw ka dagada la wa. Ayiwa an tun ye weleli de sɔrɔ o de y'a kɛ ma sɔrɔ ka segin joona kɛnɛ kɔnɔ o kɔfɛ telefɔni fana kun jɔsɔ bɔla taako la n tun ye ale fana sɔn yumɛ dɔ la n'o bɛ tali kɛ kuran na o n'o ka k'aw fo ka waleɲuman dɔn kunnafoni telima n tun ye kuma bila yɔrɔ min na n ko n'i ye anw ka jamana ta damala ni a bɛ fɔ ma faransiya kan na ko exemple arabukan na misaliya n'i ye anw ka jamana ta sɛnɛkuya anw sɔnna o ma ka sɔn ɲɔgɔn na ni o tagabolo ye maintenant n'i ye a fɔ k'i bɛ anw mara n'o sɛnɛkuya ye an bɛ sɔn o ma ka d'a kan o y'an dɔn fɛn ye an si tɛna ban o ma nka n'i ye o sɛnɛkuya kelen n'i y'a sɔrɔ k'a bɛ jamana dɔ la o jamana mɔgɔ jamanaden fanba tɛ u b'a fɔ cogo di c'est-à-dire jamanaden bɛɛ lajɛlen tɛ o sɛnɛkuya la fɔ dɔw de b'a la dɔw t'a la n'i ko k'i b'u mara ni sɛnɛkuya nin ye a tɛ ɲɛ quoi o tɛ sɔn u bɛna ɲɔgɔn kɛlɛ fɔ ka ɲɔgɔn ban sɛnɛkuya nɔfɛ o nɔ kan diinɛ fɛnɛ n'i y'a ta k'i b'a kɛ ka jamana mara jamana min n'a bɛ ye k'a fɔ ko tagabolo wɛrɛw mɔgɔ b'a kɔnɔ n'i ye ɲɛsin diinɛ kelen ma i tɛ sɔsɔ diinɛ o diinɛ de don n'i ɲɛsin diinɛ kelen ma k'i b'o diyagoya tɔw kunna i b'u tɔw faga de k'u ban i bɛ sɔrɔ k'i ka diinɛ in kɛ walima tɔw fɛnɛ ka wuli hali n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ dama dama de don walima o fɛnɛ ka wuli k'u kɛ jamakulu min kan o nɔ kan aw ka ɲɔgɔn faga fɔ ka ɲɔgɔn ban an ka da la dɔrɔn k'a fɔ ko hali ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ kelen na ko jamana den kelenw de don maintenant n b'a da fɛn min ma dɔrɔn mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na de du kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔgɔnin kɔrɔ fa kelen ba kelen de don dɔ bɛ diinɛ dɔ la dɔ tɛ diinɛ dɔ la maintenant n'i nana ka na dɔ faga k'a fɔ ko o bana o tɛ diinɛ na an k'a fɔ ten maintenant min bɛ diinɛ na o bɛ kɛlɛ de o parce que e nana ale balimakɛ de faga donc finalement walima i taara dɔ fɛnɛ fa faga k'o tɛ diinɛ na i b'a sɔrɔ i ye min fa faga hali n'o ye diinɛ mɔgɔ o bɛ kɛlɛ de walima i taara dɔ muso fa faga walima muso kɔrɔkɛ faga ale muso fɛnɛ bɛna fara kɔrɔkɛ min fagala de kan wa cɛ fɛnɛ bɛ fara a kan ka d'a kan ale balima de don quoi voilà donc kuma b'o minɛ nin kɔnɔna na o la n bɛna donc n y'a fɔ n ka kuma la cogo min na o cogoya kelen de don maintenant ka ɲini de k'a fɔ ko i bɛ jamana mara ni diinɛ dɔ de ye f'a ka sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ dɔn ko de don
100%. Voilà, olu yɛrɛ ka ko de don 100%, c'est-à-dire bɛɛ lajɛlen b'a la, bon a bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a miirina ma, donc a bɛ se ka kɛ o kɛcogo la, o bɛ sɔn a ma. Nka ni o bɛɛ t'a la 100%, n'i y'a ta ka ɲɛsin jamana ma dɔrɔn i b'a jamana di ciyɔrɔ de la. Voilà, c'est pour cela n y'a fɔ n ka kuma la sanfɛ n ko tubabu ni mɔgɔ min tubabu ta tubabu ka fɛɛrɛ ladalen dɔ ye ka jamanaw ci ni diinɛw ye, awɔ bɛ jamana ci ni diinɛ ye, o y'u ka sisan système de ye ani siyaw, bawo diinɛ ko danaya ka bon mɔgɔw bolo kosɛbɛ, kɔfɛ siyako fɛnɛ lafasali danaya ka bon mɔgɔw bolo kosɛbɛ, donc u y'a bɔ u b'a fɔ cogo di rébellion na maintenant ka a kɛ guerre pour opération, u bɛ taa diinɛ dɔ ta k'a don mɔgɔw kun na k'a fɔ k'u ka kɛlɛ kɛ, nka o tuma kelen o tubabu yɛrɛ de b'a ko kɔfɛ, awɔ n'o tɛ diinɛ minnu b'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ o tɛ marifa dilan o fana tɛ wari dilan, u bɛ wari ninnu bɔ min, o marifa ninnu bɔ min, voilà donc o ye fɛɛrɛ ye o ɲɛyelen don. O kɔfɛ ka se siyako fɛnɛ ma, u bɛ minnu fɛnɛ bila ɲɔgɔn na, a caman na marifa yɛrɛ tɛ dilan dɔw ka jamana ka fiyewu, kabini ala y'u da, an ka fɔ ten, kabini u dala ka kɛ mɔgɔ ye, u ma deli ka marifa usine yɛrɛ y'u ɲɛna, wa marifa yɛrɛ dilanbagaw n'u ma ɲɔgɔn ye, nka mais pourquoi i b'a ye k'a fɔ k'olu bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ ko u b'u ka siya lafasa, donc fɛɛrɛ ladannen de don pour que u ka ɲinifɛn ka se ka sɔrɔ, wa ni o mɔgɔw fɛnɛ ye kɛlɛ kɛ ka jamanaw fanga ban, o tubabu kelen fɛnɛ de bɛna a jamanaw ta k'a k'u sago ye, voilà donc a ko bɛ ten de. Karamɔgɔ n b'i fo kosɛbɛ Ibrahim, awɔ n b'i fo kosɛbɛ. Ibrahim e ko e yɛrɛ ye ɲininkali kɛ, awɔ n b'a ye i ka mɛn kan na k'a fɔ i ye ɲininkali kɛ, nka ne fɛnɛ tilala k'o de lamɛn, ka tila ka ɲininkali kɛ e yɛrɛ la, voilà ne y'o lamɛn ka tila ka ɲininkali kɛ e yɛrɛ la. Laïcité min tun bɛ anw yɛrɛ fɛ, an ka bɔ laïcité la sisan, bɛɛ k'i ta kɛ, comme bon laïcité ko nin de ye ko ni fereke de ye e bolo, n'est-ce pas? Voilà donc an ka bɔ laïcité yɛrɛ la sa, bɛɛ ka i ka danaya kɛ ka ɲɛsin i miirina ma, i kundenna ma, an ka fɔ ten, walima i ka tagabolo ma. Ne k'o de ko anw ka mɔgɔkɔrɔbaw y'o kɛ yan ka kɔn tubabuw donni ye yan, n ko o de kama n'i ye Wagadu ta, voilà Wagadu walima Wankaradugu walima Ghana, empire du Ghana, marakaw tun bɛ ka yɔrɔ min mara, n k'o tun bɛ yen, voilà n k'o tun bɛ Ghana, o de kɛra sababu ye ni bamananya yɛrɛ nana diɲɛ kɔnɔ, voilà n'o tɛ siya bamanan, bon hali n'a tun bɛ ne ka ɲinini ma se a ma, a fɔra bulonda fɔlɔ min ma ko bamanan, ne ma fili fiyewu o ye Bɛlɛdugu de ye, o y'a sɔrɔ Bɛlɛdugu tun bɛ wele Koloka walima Kɛɲɛka, masakɛ min tun bɛ ka yen lamara o tun ye Woroba Jariso de ye, ale de banna maraka faamaw la, o tuma maraka faama bɛ wele de ko Makan, Makan ba Makana, Woroba banna Makana, o de nana ni bamananya ye, voilà ne ma fili fiyewu, o sɔrɔla arabu ye bɔli min ye ɛsan kana k'u nana julaya la n'u tun bɛ fɛ ka Wagadu kɛlɛ ka taa Faransi ninnu kama, u ka siɲɛ fɔlɔ la u dɛsɛra Faransi la, donc u segira ka na ko n'u sera ka kunbi sɔrɔ k'u bɛ se ka taa Faransi kɛlɛ, donc o Faransi kɛlɛ min n'u tun ye o fɛɛrɛ o boloda, u nana ye kunbi kɛlɛ yɛrɛ bɛ sɔn ka gɛlɛya olu bolo ka tɛmɛ Faransi kɛlɛ kan, donc u sɔnna ka sigi yɔrɔ ɲini kunbikaw bolo k'a fɔ k'olu nana julaya kama, Wagadu faamaw fɛnɛ sigiyɔrɔ d'u ma, u ko k'u bɛ bato wɛrɛ kɛ, Wagadu faamaw fɛnɛ ko o fɛnɛ bɛ bɛn, nka u kana se mɔgɔ ma, u kana mɔgɔ lagosi, u fɛnɛ ko k'u bɛ julaya kɛ, donc ko Wagadu faamaw fɛnɛ sɔnna u k'o sigi ma, o sigi kɔnɔna na u ye Wagadu faamaw ka denmisɛnnin minnu kalan, o denmisɛnninw de tilala ka cɛkɔrɔba ninnu kɛlɛ, ka fɔ cɛkɔrɔba ninnu ma ko kafiriw don, voilà o de la i b'a mɛn ko Wagadu bida, ko Wagadu ko nin kɛra bidaya ye, k'u tun tugulen don sa dɔ la, bato ye marakakan de ye, n delila k'a fɔ groupe nin kɛ yan, k'u bɛ ka sa dɔ la bato, donc ko min filɛ nin ye k'o ye bidaya ye,
donc denmisɛnnin ninnu ni suraka ninnu jɛla ka wagadu faamaw kɛlɛ o n'o ka woroba nana fɔ ko ale y'a fɔ maraka faama ninnu ɲɛna ko suraka ninnu tɛ anw ka mɔgɔw fɛ ko ka da kan k'u bɛ ka anw bila jɔnya minɛ de kɔnɔna na o tɛ k'anw jate mɔgɔ yɛrɛ wa u t'anw ka foyi fɛnɛ fɛ ko suraka ninnu bɛ k'o kɛ donc ko an ka fɛɛrɛ kɛ k'an mabɔ o la ko maraka faamaw ma sɔn o kuma ma donc o de kama ale y'a ɲini k'a fɔ ko bon k'ale tɛ maraka faamaw ka mara kɔnɔ bilen o y'a sɔrɔ surakaw commencera ka fanga sɔrɔ bon maintenant laïcité in bɛ anw fɛ yan mais a bɛ kan min kɔnɔ peut-être que o de kɛra e ma dunan ye n tilala ka na dama wɛrɛ di n'o ye Sunjata Keyita ye Sunjata Keyita ye empire du Mali sigi sen kan 1236 k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen tɛ k'i ka tagabolo kɛ voilà nka mɔgɔ si kana dan sago si kan Sunjata y'o kɛ voilà donc o dun ka kɔrɔ ni tubabuw ka droit de l'homme ye Angleterre ta a ka kɔrɔ ni o ye Faransi yɛrɛ kɔni kuma yɛrɛ tɛ fɔ a la fiyewu voilà donc o kɔfɛ n tilala ka na dama wɛrɛ kɛ nin bɛ n ka nin na o tɛ min na o kɔfɛ n nana ka na dama dɔw fɛnɛ kɛ i ye k'a fɔ ko laïcité min bɛ anw fɛ yan o ni Faransi ta hali n'i y'a sɔrɔ hakilila bɔla Faransi ta la ni kuma laban ninnu na o tɛ tɛmɛ san 60 kan fɔlɔ bon n ko maintenant anw ta ni Faransi ta tɛ kelen ye voilà ni kelen don n k'i k'a ladɔnniya o la mun de b'a jira an na k'a fɔ kelen don an kɔni bɛ Faransi ka kalan kɛ c'est vrai et en fait an bɛ ka Faransi ladege fɛn caman na mais laïcité min bɛ anw fɛ yan n ko min b'a to ani Faransi ta tɛ kelen ye ne ka ye la o de bɛ tali kɛ anw sɔnna ka misiri yɛrɛ ta k'o kɛ an ka jamana yiralan ye ani dozo u b'a fɔ cogo di dozow ka kala n'u b'a fɔ ma ko flèche ka tila an tɔgɔmasɛn dɔ fɛnɛ kɛra duga ye n ye nin fɛn saba f'i ye fo ka se fɛn naani ma ani photo min fɛnɛ bɛ ja nin kɔfɛ n'u bɛ kuma quoi y'a dɔn ja bɛ kuma de voilà donc misiri o b'a yira de k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ diinɛ de kɛ yan bon sogo faga fɛnɛ bɛ yan voilà donc n ka jate la n y'o walawala sanfɛ maintenant ka tila ka na au conseil dayɛlɛ k'o di silamɛya yɛrɛ ma mais chrétiens bɛ yan fɛn ma di o ma o donc n'i y'a sɔrɔ k'u bɛ diinɛ contre la ko anw ka o tagabolo bɛ diinɛ contre la mais pourquoi a bɛna ye bilen k'a fɔ ko au conseil k'o bɛ sɔrɔ ko ka tila k'o financer donc ne b'a ye k'a fɔ ko o yɔrɔ kuma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔfɛ tuguni ni min ye misiri jɔ k'a kɛra misiri belebeleba ye ko i sera fanga ma k'a ɲɛfɔ fanga fɛnɛ ka dɛmɛ b'i yɔrɔ la donc ne ko de sisan e bɛ min ma dɛ tigitigi i b'o o de fɔ an ɲɛna voilà e bɛ ka majɛ jumɛn de ye ko fanga ni jalakili ka kan o la silamɛya sira fɛ parce que n'i ye ko ta i b'a ye k'a fɔ k'i sinsinnen don silamɛya kan bon ni i nana danbe ko fɛnɛ kan n'i ye komi i ye ɲɛfɔli kɛ ka bɛn o yɔrɔ fɛnɛ ma o danbe ko kuma min n'i y'a fɔ ko ani anw ka danbew tɛ bɛn oui bon fo an ka faamuya fɛnɛ k'a fɔ ko danbe kɔrɔ de ye aw yɛrɛ sigila ka bɛn ko la k'a fɔ mɔgɔ kana tɛmɛ nin yɔrɔ nin kan karisa e bɛ nin ko nin kɛ ka dan yan e fɛnɛ bɛ nin ko nin kɛ ka dan yan exemple n'i ye muso furu muso bɛ sariya dɔ de kɔnɔ e ka du kɔnɔ a tɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ de kan e min fɛnɛ y'a furu kɛ e tɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ de kan den minnu n'a bɛn'o sɔrɔ danyɔrɔ fɛnɛ de b'o denw na o n'a ɲɔgɔnna danbe misaliya ye o de ye quoi aw ka sigi kɔnɔ aw yɛrɛ ye fɛn min labɛn ka bɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔya kow ma voilà min ka kan ka min kɛ i bɛ ko dɔ kɛ ka danyɔrɔ dɔ la nin fɛnɛ ko dɔ kɛ ka danyɔrɔ dɔ la donc olu de ye danbew ye voilà donc n'an ko k'an b'a ta ko an b'an ka danbe yɛrɛ ɲɛfɔ nin fila si t'anw ka danbe ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ tubabuw ka koɲɛ si tɛ anw ka danbe ye voilà dɔw ni an ta bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ arabuw fɛnɛ ka ko si tɛ anw danbe ye notamment silamɛya a fan si tɛ anw danbe a dɔn ni an ka mɔgɔya bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ yan an danbe dɔ bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ yan voilà walima u ye kelen ye mais k'a fɔ ko anw ka fɛn dilanlen dɔ b'a kɔnɔ o t'a kɔnɔ quoi voilà donc k'a fɔ ko laïcité n'anw danbe bɛ taa bon an ka mɔgɔw kun sigilen don min kan o de bɛ tali kɛ anw danbe fɛnɛ b'a kɔnɔ
masakɛ ka mara kɔnɔ anw danbe b'o kɔnɔ. Bon maintenant i kɛra tagabolo mɔgɔ ye fɛnɛ o bɛ masakɛ ka mara kɔnɔ. Voilà donc n ka kuma bɛ o yɔrɔ de la. Ne a ye ten laïcité min tun b'an ka mɔgɔ bolo a bɛɛ k'i ta kɛ min tun b'an ka mɔgɔ bolo yan a bɛɛ lajɛlen bɛ masakɛ ka mara de kɔnɔna na. Voilà. N'i y'a sɔrɔ e bɛ dɔ wɛrɛ dɔn a la min tɛ o ye donc i bɛ se k'an ladɔnniya o la n b'i fo kosɛbɛ. N bɛna na lamɛnni kɛ karamɔgɔ Sabu je crois voilà donc ale bɛ lase la ne bɛna na lamɛnni kɛ dɔɔni fɔlɔ foli ni waleɲuman dɔn b'aw bɛɛ. Salamu alaikum. Kunnafoni telima n bɛ aw fo kosɛbɛ. Gantigi Jara n fo. N ye n cliqué e ka vocal in kan. Ne bɛ a la mɛnna aw bɛ ka masala. Aw ka masala kɔnɔna la aw bɛ ka kuma laïcité de kan. A ye hakilina caman fɔ. Vraiment an b'aw fo hakilina ninnu na. Ni baro don sɔsɔli tɛ. Fana bɛna ka na ta fitinin fara aw ta kan. A ye lase minnu kɛ n bɛna ka na ta fitinin fara o kan. N bɛ min dɔn laïcité kan. Tout d'abord ni an ko an bɛ laïcité ta. Laïcité n'i ko i b'a yɛlɛma bamanankan na o kɔrɔ bɛ komi n'a fɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta kɛ fanga min kɔrɔ. N bɛ fara dɔɔni ka taa démocratie ta parce que ne ka faamu la nin fɛn fila in tɛ taa ka ɲɔgɔn to u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ dɔɔni. Démocratie bɛ ale fan dɔ ta ale fana fan dɔ bɛ démocratie fan dɔ ta. Ni démocratie kɛra bɛɛ fanga ye bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ ye fanga min na. Laïcité nana kɛ bɛɛ bɛ se ka i ta kɛ fanga min kɔrɔ ni o ye diinɛ. Diinɛ bɛɛ bɛ se ka a ta kɛ fanga min kɔrɔ o bɛ fɔ o ma laïcité. Maintenant n bɛ ɲininkali kelen kɛ. Ni mɔgɔ min ko i bɛ laïcité k'i bɛ o lataa ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ yali laïcité taatɔ tɛna démocratie sen to wa? Ɲininkali bɛ yen. O kɔfɛ n'a fɔra État ye hakilina de ye. Komi an b'a kalama cogo min na hakilina dɔ de bilalen don sen kan bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ sɔrɔ hakilina mun duguma ka baara kɛ. Ni État kɛra o ye i b'a sɔrɔ e mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ diinɛ dɔ taabolo kan État tɛ e ka forme ta ka to bada. État tɛ nin kelen kelen si ta k'a fɔ ko o de y'a ka couleur ye. N bɛna État yɛrɛ misaliya fɔ. Laïcité o bɛ jamana minnu kan État misaliya bɛɛ i komi n'a fɔ ji. Ji de ye fɛn ye i b'a lajɛ couleur t'a la i b'a lajɛ forme t'a la wa a ka ca la i b'a min goût t'a la. État bɛ ten tɔ de diinɛw ɲɛkɔrɔ. Diinɛw bɛ État duguma ni min gɛrɛl'a la i b'a sɔrɔ
a bɛ se ka o ka couleur ta kuma dɔ la ou bien a b'o ka forme ta kuma dɔ la ou bien timiya mun ni kumuya mun ni kunaya mun b'o la a bɛ se ka o ta kuma dɔ la walasa a kana na dɛmɛ dɔ fɛ ka dɔ to ale bɛ bɛɛ lajɛlen ka minɛn de kɔnɔ ni min gɛrɛla la a b'o ka couleur ta ni min gɛrɛla la a b'o ka forme ta ni min gɛrɛla la a b'o ka goût ta maintenant ji de ye fɛn ye fɛn mun ni a bɛ minɛn min kɔnɔ a bɛ o forme ta ni fɛn min gɛrɛla la a bɛ o ka couleur ta n'i ye fɛn mun kɛ a la n'o ye fɛn timiman ye a b'o timiya ta ni fɛn kunaman don a b'o kunaya ta ni kumuman yɛrɛ don a b'o ta ji bɛ ten o ye misali de ye k'a fɔ eta bɛ an kunna i b'a fɔ ten i mana kɛ diinɛ nasugu o nasugu la i b'a sɔrɔ eta de bɛ i sanfɛ n'i gɛrɛla la i b'a sɔrɔ a b'i ka forme couleur ta wa a bɛ bɛn n'i ye dɛ parce que e bɛna to ale ka sariya de kɔnɔna la i bɛ to a ka sariya kɔnɔ cogo di a fɔra ko an ka sariya kɔnɔ ko ma liberté s'arrête là où commence celle des autres o de ye ne ka hakɛ ani ne ka yɛrɛmabila a bɛ dan yɔrɔ de la yɔrɔ min maa wɛrɛ ta bɛ daminɛ yen n'i y'o dɔn a ka ca la e tɛna sɔn ka tɛmɛ i ta dan na k'i bɛ taa don mɔgɔ wɛrɛ ta kɔnɔ tuguni o ne ka kuma ni diinɛ de ye diinɛtigi dɔ tɛna fɔ ko ne bɛ n ka diinɛ kɛ ka n ka diinɛ dan tɛmɛ ka taa don maa wɛrɛ ka diinɛ kɔnɔ ni hakili bɛ nin na i tɛna na ka sɔn k'a fɔ k'i b'o kɛ ni i bɛ nin sariya in jukɔrɔ i tɛna sɔn k'a fɔ k'i b'o kɛ o kɔrɔ ye laïcité in a hakilina a ka ɲi an bɛ se ka ku a kɔrɔ maintenant problème bɛ yɔrɔ min na o ye yɔrɔ jumɛn ye ni a y'a sɔrɔ nin diinɛ in dɔ parce que ne tɛ ka kuma ni diinɛ kelen ye nin diinɛ in dɔ de bɛ yen ko o ta tɛ se ka fara dɔ wɛrɛ ta kan k'a bɛ ɲɛ n bɛ segin a kan diinɛ dɔ de bɛ nin jamana in kɔnɔ ko o diinɛ in o ni maa wɛrɛ tɛ se ka sigi ka jɛ kɛ ka tila k'a ka diinɛ kɛ k'a ɲɛ n'o de bɛ yen o fana y'a dama kuma de ye bon o tɛ ne ka faamu kɔnɔ parce que diinɛ in kelen kelen dɔn tɛ ne na diinɛ ninnu kelen kelen dɔn tɛ ne la faamu mun dɔɔnin bɛ ne la o ye jamana yɛrɛ bɛ ka mara sariya min kan n bɛ se k'a fɔ o dɔɔnin dɔrɔn bɛ na diinɛ kelen kelen k'a daminɛ kerecɛnya silamɛya bamananya taabolo ni a ma fɔ ko an ka kɔrɔlenw voilà olu ne tɛ se k'an yɛrɛ walawala o kɔnɔ raison pour laquelle n bɛ kuma ka dan ye ni a y'a sɔrɔ i ka diinɛ ka sigi mɔgɔ wɛrɛ fɛ mun tɛ e ta la ko i bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ni a y'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ parce que a bɛ se ka kɛ sariya dɔw bɛ yen mun bɛ a kɛ ka ɲɛ bali o tɛ ne ka dɔn kɔnɔ maintenant n bɛ min fɔ ka da o kan o ye jumɛn ye a bɛ wagati kunkurunin bɔ an tulo bɛ a la k'a fɔ ko dɔw de bɛ k'a fɔ ko ka fanga di diinɛ dɔ ma n bɛna misaliya ta silamɛya kan
silamɛya diinɛ ni i ye diinɛ wɛrɛ tɔw bɛɛ ta ka bɔ jamana in kɔnɔ bi k'a to silamɛya ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ silamɛya. Silamɛw yɛrɛ dama fana bɛ tila ka mankan wuli ka d'a kan taabolow de bɛ o kɔnɔna la. N'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa kɛ sira kelen de ye, mais o sira kelen de nana kɛ yiriju ye ni bolow fara la. O taabolo ninnu de fana bɛna tila ka ɲɔgɔn sama daminɛ ko k'a kɛ olu ta ye, fɔ o fana bɛ taa kɛ a damabɛnbaliya ye. O bɛ cogo min na n'i y'a di kerecɛnw fana ma, kerecɛnw fana ka taabolo ninnu fana bɛna ɲɔgɔn sama fɔ o fana dama bɛ taa kɛ a damabɛnbaliya ye. N'i y'a di an ka taabolo kɔrɔ mɔgɔw fana ma, olu fana ka taabolo bɛna ɲɔgɔn sama fɔ o fana bɛna taa kɛ a damabɛnbaliya ye. Bon an b'a faamu, i mana kɛ cogo o cogo problème kelen in de bɛ yen. A tora nin diinɛ in kelen o kelen bolo Mali kɔnɔ k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ yen, o kelen ninnu tɛ bɛn a la. An bɛ kuma dɔ mɛn an ka kumadɔnnaw da la. Kumadɔnnaw b'a fɔ, a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ kosɛbɛ, mais halisa an bɛ kuma in mɛn dɔɔnin ko Ala ɲinina 2 ka taa fɔ jamakulu la, olu bɛ u si bɛɛ kɛ jamana kelen kɔnɔ, u tɛ se ɲɔgɔn ma. Mais diɲɛ ɲinina mɔgɔ 2 o tɛ ku jamana kelen kɔnɔ fiyewu n'u ma mankan kɛ. Diɲɛ ɲinina 2 olu tɛ ku jamana kelen kɔnɔ fiyewu n'u ma mankan kɛ. Walasa ka baro in k'a datugu, n bɛna ɲininkali kɛ. Yali ni taabolo dɔ ko a ka di olu ma, ka fanga di olu ma, ni taabolo dɔ ko ten, taabolo in kelen ko ten sisan, tɔ ninnu bɛna kɛ cogo di? Olu ka hakɛ bɛ minɛ u la wa? Yali n'i ye hakɛ minɛ mɔgɔ la, o bɛ bɛn nin dɔ ka diinɛ kɔnɔ wa? O bɛ bɛn diinɛ jumɛn de kɔnɔ? Hakɛ minɛni o bɛ bɛn diinɛ jumɛn de kɔnɔ? Nin ye ɲininkali ye, halisa kuma dayɛlɛlen don. N'a y'a sɔrɔ n donna mɔgɔ min gasi la, o bɛ yafa n ma. N bɛ fɛ ka hakilina fitinin min fɔ ka fara an balimaw ta kan minnu bɔra ka kuma laïcité kan, o ye nin de ye. K'a fɔ ko an b'a bɛɛ dɔn o tɛ, mais nin ye fitinin dɔrɔn de ye ka se k'a fara u ta kan. Voilà, adamadenya kɔni ni fili tɛ ban. Barobolo in kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ fili caman b'a kɔnɔ, mais a ma dabɔ k'a fɔ ko n bɛ mɔgɔw kalan, mais a dabɔra an ka ɲɔgɔn ka faamuw yira ɲɔgɔn na, an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn bilasira dɔɔnin. An bɛ taliw kɛ ɲɔgɔn ka hakilinaw kɔnɔ dɔɔnin. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo.